araba ye marsi kalo tile 29 san 2024 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma lɔdɔniya k'a fɔ kunu tarata don marsi kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kolonɛla Asimi Goita ale yɛrɛ kɔni taara ka taa fleur bila o yɛrɛ kɔni kɛ monument des martyrs o yɛrɛ kɔni kan a n'a ka baara ɲɔgɔn jɛkulu ni an ka premier ministre o yɛrɛ kɔni kun b'o la Dr Choguel Kokala Mayiga ani a ka marabolo mɔgɔ caman fleur bila in o yɛrɛ kɔni hokumu kɔnɔna na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni ye foli bila kɛ ka ɲɛsin a ka marabolo maaw ma u ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni na ka tila tun ka foli bila kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma olu bɛ ka se k'u cɛsiri o yɛrɛ kɔni kɛla nisɔnjaba ye an ka camancɛ fanga a ɲɛmɔgɔ ma a ye foli bila jamanaden bɛɛ lajɛlen ma u ka cɛsiri la. Alisa an bɛ to an ka fanga tigilamɔgɔw olu ka kunnafoniya kɔnɔna na ni wagati damadɔ in na bɔlɔlɔsiraw olu yɛrɛ kɔni kumakan cayalen don kosɛbɛ ka sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni bɛ ka yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni an ka camancɛ fanga ye ko o yɛrɛ kɔni dansigi kun kan ka k'o la marsi kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni jɛkulu ye ni ale bɛ wele ko RPM olu yɛrɛ fɛnɛ tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna kalo 6 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ de di camancɛ fanga maaw ma walasa u bɛ se ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata o yɛrɛ kɔni sigi sen kan cogoya min na. Mali Maître ni ale fondation ye Frédéric Ebert olu yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya dɔ ko o yɛrɛ kɔni cari dɔgɔkun tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ Mali jamanadenw ni u yɛrɛ kɔni n'u ta kuru 95 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ko olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ hakili o yɛrɛ kɔni dalen no a kan ka sabu kɛ olu yɛrɛ kɔni hakili dalen no a kan kalo 6 ɲɔgɔn kɔ ko Mali ale yɛrɛ kɔni bɛ gɛlɛya min kɔnɔna na ko caman o yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka bɔ o la. Kɔnɔ ɲɛnajɛ olu ko kunkan ko la kunu tarata don marsi kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na Mali ale ni Nigeria olu yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan o yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to Mali ale yɛrɛ kɔni tagala ni fanga ye fɔ kuru 2 ɲɔgɔn kɔ la Nigeria ale kɔni tala ni kuru fu o yɛrɛ ye a yirala k'a fɔ an ka Maliba dolontannaw olu yɛrɛ kɔni sebaya ta ni dolontan yɛrɛ kɔni kɛnɛ kan min yɛrɛ ni a kɛla Marrakech Marokokaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ taa an ka ba Maliba ale région fɔlɔ la ni ale yɛrɛ ye Kaye kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ tɛnɛndon ko Kaye marabolo maaw olu yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ dɔ sɔrɔ dɛmɛ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ taa 1500 ɲɔgɔn kɔ la dɛmɛ ninnu olu yɛrɛ kɔni waleya o bɔla jɛkulu min na o de ye an biko jɛkulu ye maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ ni ŋaniya in ta ka ni bonyaba in kɛ u b'a yira k'a fɔ ko ni bonya yɛrɛ kɛ kunba yɛrɛ ye min ye o de ye maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ dɛsɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ani tenitigi minnu ni olu yɛrɛ kɔni fatula k'u denbaya olu to a yirala k'a fɔ dɛmɛ ninnu kelen-kelenna o yɛrɛ kɔni kɔnɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni malo ye sukoro ale ni tulu ko o yɛrɛ kɔni caman kuma kɔnɔ ni yɛrɛ kɔni kɛla nisɔnjaba ye k'a ye marabolo maaw ma. Masina dugudenw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila fanga tigilamɔgɔw ma ka sabu kɛ u y'a yira k'a fɔ nin wagati damadɔ in na olu yɛrɛ kɔni bɛ ka dɛmɛ ko o yɛrɛ kɔni ɲini walasa dugudenw olu yɛrɛ kɔni ka lakana u bɛ se ka sabati cogoya min na ani u bololafɛnw o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ u tilala tun k'a yira k'a fɔ ko Masina zone o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko fɛn min yɛrɛ kɔni maa dɔ ye maa minnu ni kɛlɛ b'u olu bɔ u dagayɔrɔ la ko olu yɛrɛ kɔni caman ko o yɛrɛ kɔni yelen no Masina marabolo kɔnɔna na. Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min bɛ yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain bɛ tunga lafiya bolo Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ terrain kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i bɛ se k'a dɔgɔdɔgɔnin sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari 4,400,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale bɛ kɛ i ta ye e maa min fana bɛ yen nɔ ko terrain b'i bolo i bɛ fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i sen don tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o tuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye 26,000,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye 42,000,000 ye a tɔn wari euro wari 780 ye n'i bɛ fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana bɛ yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ Banankɔrɔninkaw fɛ yen nɔ appartement sɔngɔ ye 20,000
nani i bɛ se k'ale fana dɔgɔdɔgɔnin sara euro wari 720 ani 20 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Amita Banjagara kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko tɛnɛndon marisi kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na ko Banjagara dɔgɔjɔlaw ni olu yɛrɛ kɔni tun bɛ katakatani kɔnɔ ni olu yɛrɛ kɔni ni olu banbagaciw olu karila ɲɔgɔn na kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ olu ni banbagaciw ka karili ɲɔgɔn na o yɛrɛ kɔni kɔfɛ ko maa 2 ɲɔgɔn kɔ ko olu bɔnɛna uni na ko maa 6 ko olu yɛrɛ fɛnɛ joginna a yirala k'a fɔ yani o don kɔfɔta in o yɛrɛ kɔni cɛ ko sifinaka denmisɛnnin dɔ ko ale yɛrɛ kɔni fatula ka sabu kɛ u ka mugufɛn cɛjugu minnu ni u bɔ olu do dugukolo jukɔrɔ u ka marabolo kelen o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ ala deli minnu bɔnɛna u ni na ala ka badanɛma ala k'u di u ni alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma minnu yɛrɛ fɛnɛ joginna an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya kɛ olu bɛɛ lajɛlen halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa Sevare kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen nɔ ko Sokura a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni yɔrɔ protection civile so ɲɛmaa ni ale bɛ wele ko Adama Sanogo kunnafoniyaw u bɔla ka yira k'a fɔ ko kunun tarata don su ko banbagaciw olu yɛrɛ kɔni tala ka taa fɔ ale yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ la ko ka taa ale yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani na. Sisan an bɛ to dusumakasi kunnafoniyaw olu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Moptikaw olu fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ banbagaciw olu yɛrɛ tilala tuguni ka binganni wale ko o yɛrɛ kɔni waleya Moptikaw olu fɛ yen nɔ tɛnɛndon marisi kalo tile 25 san 2024 kɔnɔna na a yirala k'a fɔ banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ye binganni wale kɛ min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to polisi maa 2 ɲɔgɔn kɔ olu yɛrɛ kɔni bɔnɛna u ni na minnu yɛrɛ ni olu bɔla promotion 2018 ale yɛrɛ kɔni na ani kelen tɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔla promotion 2015 o yɛrɛ kɔni na halisa ala ka badadema ala k'o di ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ameriki a yirala k'a fɔ Amerikikaw olu yɛrɛ kɔni baara ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye baton dɔ ye ko o yɛrɛ kɔni tola boli la ko kana don u ka pɔn dɔ o yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye ka to pɔn o yɛrɛ kɔni karila o hukumu kɔnɔna na kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka yira k'a fɔ ko maa 6 ɲɔgɔn kɔ ko olu yɛrɛ kɔni tununnen don ko halisa olu yɛrɛ kɔni ma ye min yɛrɛ kɔni ni a kɛla kunun tarata don marisi kalo tile 26 san 2024 kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Sɛnɛgali a yirala k'a fɔ Faransi jamana ɲɛmɔgɔ Emmanuel Macron ko ale yɛrɛ kɔni ye foli bila kɛ ka ɲɛsin Sɛnɛgalikaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni nin wagati damadɔ in na ni olu yɛrɛ kɔni ka jamana ɲɛmɔgɔ kalata ni o yɛrɛ kɔni kun kɛla ni a yirala k'a fɔ Basiru Joma Fayi ko ale yɛrɛ kɔni ye sebaya o yɛrɛ kɔni sɔrɔ Emmanuel Macron ale yɛrɛ kɔni ye foli bila kɛ ka ɲɛsin ale ma a ka jɔyɔrɔ kura o yɛrɛ kɔni na. Ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na a y'aw sɔgɔlen to an na toujours an ka foli bɛ a lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala ma an ka jɔnya jɔ an na.